Mali kono Mali ko ka mamu sogolundu malekti ga bololo sirauka anga folibe aw bela jelen kabini aw sigerola aw bisimilayi anga bidun kibaru keneka bi kibara munu mambulo ka dakulu ka do o de ga ida ka fo banyangara ayra la ka fo ko manifestation do kon simpe ko ma woro kon beeno ko ulu kon jogina kakani furbanda folo kon ngana munne ma duru bonyo ko ulu kon blara mandat de dépôt la ni assemblée président koro yɛrɛ kɔni b'o la farafinya ka visa kɔni est suspend Mali kɔni na malien caman kɔni bɛ ka bɔ k'i plaigner Edem ka kurantigɛba Mali kɔni na kibara fɔlɔ o bɛ tali kɛ min ye Banyangara kɔni dugu kɔnɔna ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko kunu min tun ye uti kalo tile 9 ye Bayangarakaw olu kɔni bɔra k'u ka dusumakasa yira ayiwa ko o dusumakasa in yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ o de ka yira k'a fɔ ko min ye sibiri tɛmɛ ye bɔcɔ ni ale yɛrɛ bɛ Banyangara fan fɛ banbagati wale dɔ kɔni kɛra ye o banbagati wale in kɔni sen fɛ ko maa 10 ani kɔ ko olu bɔnɛra u ni la wa maa 2 kɔni bɛ yen ko olu kɔni jogina o sen fɛ min ye la force vive de Bayankara ye n'olu ye jɛkulu ye n'u bɛ ka Bayangara kɔni kofɔ olu kɔni wulila ka demande kɛ k'a yira k'a fɔ ko u bɛna marche dɔ kɔni boloda o sen fɛ min ye gouverneur ye olu kɔni ye nin taama in kɔni yamaruya k'a di nin ma kofɔlen ninnu ma taama in kɔnɔna la a kun yira k'a fɔ ko rond-point dɔ bɛ yen ko rond-point Nagabanu Tembeli la ko u kun kan a daminɛ yen nɔ k'u ka to u kun ɲɛsin gouverneuriya kan nga taama in okumu kɔnɔna la min ye Bayangarakaw ye ko u dusu nan'u kan ye ko u ɲɛsigi finitigiw kɔni dagayɔrɔ ma o sen fɛ jama kɔni bonyara finitigiw ma ko olu kɔni y'a lajɛ min ye ka fɛɛrɛ kɛ walasa u bɛ se ka jama kɔni carin cogoya min na olu ka baara okumu kɔnɔna la ko finitigi dɔw kɔni ye gazi fili dɔw yɛrɛ y'a fɔ ko marifakisɛ fana cira o sen fɛ a yira la k'a fɔ ko maa 6 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ ko olu jogina wa maa 1 kɔni bɛ yen na ko u ka jogini kun juguyara kosɛbɛ u y'o cɛ ka taa n'o ye Seware sen fɛ min ye Bayangarakaw ka président du conseil ye ale yɛrɛ ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko marche in yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ o de ye k'a fɔ bingali wale ko tigɛbali min bɛ ka kɛ Bayangara ale n'a lamini na ko olu kɔni bɔra k'u ka dusumakasa yira sabula Bayangara kɛrɛfɛ dugu caman kɔni bɛ yen nɔ maa caman bɛ ka boli ka bɔ yen nɔ ka t'u sigi yɔrɔ wɛrɛ ka sababu kɛ jatigɛ wale tabaw kɔni ka baara ye mun ka jiginɛ o bɛ jeni u ka bagan olu bɛ siyɛn wa adamadenw yɛrɛ bɛ bɔnɛ u ni na wa ko Bayangarakaw ye dabuw ye sunɔgɔtiw ye wa Bayangara fan bɛɛ don wa ko olu tɔɔrɔlen don kosɛbɛ o de ko mun na k'u bɔra ka nin taama in kɛ k'u ka dusumakasa yira ka yira k'a fɔ ko min ye Mali autorité ye u ka fɛɛrɛ kɛ walasa ni laganabaliya bɛ se ka bɔ olu kɔni ka sigida la ko sabula min ye finitigiw ye ko u tɛ nin yɔrɔ kɔfɛlen nin kɔni na wa ko tuma caman olu bɛ welewele kɛ walasa dɛmɛ ka don u ye nka ko dɛmɛ tɛ ka don ye o la to olu kɔni wulilen don ko ka nin taama in kɔni kɛ wa min ye nin jɛkulu ye olu fana kɔni ye sɛbɛn bɔ n'o ye les forces vives de Bayankara ye ko olu kɔni tɛna nin baara in kɔni daminɛ min ye journée morte ye n'o ye ka yira k'a fɔ ko baara tɛ kɛ Bayankara n'a lamini na ko o kɔni baaraw kɔni bɛna continuer fo ka bɔ Edem Somajeb ale ni kɛnɛyasow la ko baara bɛ kɛ o yɔrɔ kɔfɛlen ninnu dɔrɔn de la nka ko min ye yɔrɔ tɔw ye ko o bɛɛ lajɛlen bɛna datugu wa olu bɛna wuli k'u ka dusumangoya yira ko sabula olu ka kunu baara okumu kɔnɔna la min ye finitigiw ye u ye baara dɔ kɛ baara mun man kan tɛ ka kɛ ayiwa min ye gouverneur ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko u ka to ale kɔ ko u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa laganabaliya bɛ se ka bɔ u ka sigida la cogo min wa ko waleya min kɔni kɛra kunun ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa maa minnu kɛra sababu ye ka nin waleya kɛ u n'o bɛ se ka minɛ cogoya min na ka kan ni foroba nafolo sonyɛli ye min ye Isaka Si ni ale yɛrɛ kɔni kun ye assemblée ɲɛmɔgɔ ye k'a daminɛ san 2000 ale ni 13 la fo ka taa bila san 2020 na ani a ka dafu an'a ka comptable ko ani maa 2 wɛrɛ ko olu kɔni bɛ mandat de dépôt kɔni na ayiwa kunu min kun ye uti kalo tile 9 ye kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko pôle économique de Bamako ko olu ye ni maa 5 ninnu kɔni wele bɔgɔ jenini sanfɛ wa ko u nɔ minɛlen don foroba nafolo kɔni dumuni kama Isaka Sidibe ko ka fanga to Ibrahim Boubacar Keita bolo ale yɛrɛ kɔni kun ye u ka président d'assemblée o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ ale ka comptable kɔni kun ye Mamutu Touré ni bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn Bavier la ni ale ye Mali tolontalaw kɔni ka fédération kɔni ɲɛmɔgɔ ye o ni maa 3 wɛrɛ ko olu kɔni minɛlen don bɔgɔ jenini sanfɛ wa ko u nɔ minɛlen don min na ko siga kelen don ka yira k'a fɔ ko min ye miliyari 17 ye ko o y'o ŋanamu ko sabula miliyari 7 ye ko o donna da bɛɛ a kun man kan tɛ ka don da min fɛ mais min ye miliyari 10 ye ko maa t'a dɔn o donna da min fɛ ko sabula o kɔni sɛbɛnw ma ye nin maa kofɔlen ninnu kɔ ayiwa yirala k'a fɔ ko nin kɛra okumu kɔnɔna la o de ye kabini Ibrahim Boubacar Keita ka fanga minɛlen a la baara dɔw sigira sen na ka yira k'a fɔ ko maa minnu kɛra sababu ye ka foroba nafolo dun ko o bɛɛ lajɛlen nɔ bɛ laminɛ hali bi o baara ninnu de bɛ ka continuer ni nin maa kofɔlen ninnu kɔni welela bɔgɔ jenini sanfɛ wa k'u bilala mandat de dépôt kɔnɔna na okumu kɔnɔna la min ye nin maa kofɔlen ninnu kɔni ye olu kɔni bɛ
kaso la fɔlɔ an bɛ wagati min na bi nka sɛgɛsɛgɛliw tɔw kɔni bɛ sen na ni min bɔra la an n'u dɔw tulo kan an ka don nata kibaruyaw kɔni na. Mali ni Faransi ka gɛrɛntɛ okumu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko Faransi kɔni y'a ka visa tigɛ Mali la. Ayiwa kibaruya minnu sera ma okumu kɔnɔna la olu y'a yirana k'a fɔ ko kabini uti kalo tile 7 kɔnɔna la Faransi ale kɔni kun ye sɛbɛn bɔ k'a yira k'a fɔ ko ale ka visa dilen maliyɛnw ma ko o baaraw kɔni jɔ. O senfɛ min ye Mali ministre des affaires étrangères n'o ye Abdoulaye Diop ye ale kɔni bɔra k'a yira k'a fɔ ko kunnafoni siraw fɛ olu bɔra kalama k'a yira k'a fɔ ko Faransi ministre ko ale kɔni ye visa tigɛli kɛ maliyɛnw na. O hukumu kɔnɔna la olu fana kɔni k'olu dabali banna wa bariliw la sabula olu y'a yira k'a fɔ ko olu kun t'a kalama. O senfɛ olu fana y'u ka visa kɔni tigɛ Faransi la. Faransi ministre ka ɲɛfɔliw hukumu kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko Mali bɛ Faransi ka zone rouge de fɛ o de ye k'a fɔ ko lakanabaliya kɔni bɛ yen sabula ko Mali a n'a kɛrɛfɛ dugu dɔw kɔni bɛ bɛnbaliya la n'o tɛ dɔwɛrɛ o de ye k'a yira k'a fɔ Mali y'a yira k'a fɔ ko a bɛna Niger dɛmɛni min kɛ o baara ninnu hukumu kɔnɔna la ko Faransi ye a ka visa kɔni tigɛ nka an bɛ wagati min na ko bi min ye Mali yɛrɛ autorités maaw ye olu fana y'a yira k'a fɔ ko u fana y'u ka visa tigɛ Faransikaw la. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kunnafoni kuncɛ la kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan o de ye k'a yira k'a fɔ Bamakɔ ale la lamini na ko olu kɔni sɛgɛnnen don ka kɛ EDM ka kurantigɛ banbali kɔni ye. O hukumu kɔnɔna la bɔlɔlɔ siraw kan ani kin kɔnɔnaw la maa caman bɔlen don k'a yira k'a fɔ ko olu kɔni dusu kasilen don kosɛbɛ ni kurantigɛ banbali in na ko olu tɛ se k'a faamuya ko samiya kɔni na kuran bɛ se ka tigɛ Bamakɔ cogoya min na. O senfɛ bɛɛ lajɛlen kɔni wulilen don k'i ka nisɔngoya yira wa maa dɔw y'a yira k'a fɔ ko EDM maaw kan ka bɔ ka maaw la kunnafoniya mun de bɛ ka na ni kurantigɛ banbali in ye Bamakɔ yan sabula funteni fɛ kurantigɛ banbali o bɛ se ka faamuya nka samiya yɛrɛ kɔni 12 la ka kuran kɔni tigɛ maaw la ko sabula kin dɔw la kuran yɛrɛ bɛ tigɛ ko fo ka tile 1 bɔ ɲɔgɔn kɔ kɛ o kuran ninnu tɛ na wa dɔw ta la a bɛ se ka tigɛ tile kɔnɔ fo siɲɛ 3 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ o hukumu kɔnɔna la Bamakɔkaw bɛɛ lajɛlen kɔni bɔlen don k'u ka dusumangoya yira wa yira k'a fɔ ko min ye an ka jamana autorités ye n'u ma fɛɛrɛ kɛ nin ko la ko nin ko in kɔni tɛ ko ɲuman ye an ka jamana kɔni ma. Ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi don kibaru ye ka da tulo kan an ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka don kibaru wɛrɛ kɛnɛ kan.